Haidara eka kote mogo bolo nasoro la atumi maubolo sizamba soro atumbana Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote mogo bolo nasoro la ne ni fo asan ka jande mais akerina fo mogo ma lame mogo makala Allahu akbar bente yoro islamiyati Allahu akbar sigatola jamakulu nama ben nam ala taw deme Allahu akbar mingo ay jogo de la jogo e dine nu ko anga faga o jogo cena minu nde o mega ka faga bi olu ya don ko ni ko an kuma to kun hakili to olu la ko ni sigatola Allahu akbar Haidara eka kote mogo bolo nasoro la atumi maubolo sizamba soro atumbana Haidara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Allah kan bɛ sababa ma an bɛ Ala tanu ka Ala barikada Ala min ye ɲinan san yira an na ka mawludu yira an na ka na bi don in fana yira an na bismika Allahu wa laysa siwaka akhshahu wa a'lam anna li qadaran sa'alqahu والصلاة والسلام على حبيب الله وآله السلام على السمي المفهم والمفهم لله السلام على القرآن الناطق قرآن الذي يعيش بقرآن الله السلام على ابن مداني وباسطة الرجل الذي أدفع فتنة من دين الله السلام على ابن علي بن أبي طالب مرشد الذي أفهم أعداء الله السلام على نور الظلام ومصادر الحقائق في زمان الباطل ووقت حرب الله السلام على الصلح والأمن قسورة المدرقين لقرآن الله من أحبك ورغب فيك أخلص نفسه من عقاب الله يا شيخي دعني أنزل على مخالفك بهسام حده كلام الله هذا جواب السائل إذ قال من أنت سني أو شيعي لا تتعب نفسك أيها السائل أنا حيدري وأنا مدني وأنا عثماني لأنه محمدي ولا إسلام بلا محمد وآله الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام أم بدي أتلمو نينا مولودو 2015 تاكو فلانا an sera ka ɲininkali min sɛbɛn mɔgɔw bolo o ye ɲininkali 29 ye an nana 2 sɔrɔ an ye tabali kan o kɔrɔ 31 ni ala sɔnna an b'a fɔ ɲininkalikɛlaw ma k'u ma fili a kɛyɔrɔ sabula u bɛna ɲɛsin min ma a bɛ a dɔn an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kira ba in kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dingɛ sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan
n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan nin ye an ka laada ye san o san an bɛ sigi nin kɛnɛ in kan ala barika la dakuruɲa 2 min mana nɔgɔya ɲininkaliw la an b'olu jaabi n'an bɛ min dɔn an b'o fɔ hikima yɛrɛ b'a fɔ n t'a dɔn o yɛrɛ ye dɔnni dɔ ye n'i ye usulu lajɛ Abu Hanifa ta ɲininkala ɲininkali 780 na ɲɔgɔn fɛ o ko a ye min jaabi a la a tɛ tɛmɛ 80 kan a ko a t'a tɔ dɔn o tuma na n t'a dɔn o yɛrɛ ye dɔnni dɔ ye n'an bɛ min dɔn ni ala sɔnna an bɛn'o walawala aw ye n'an ma min yɛrɛ dɔn an karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan yan an karamɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan o tɛ se ka mɔrifugulaw dɔw ka n'u sigi tabali kɔnɔna ni dalilu dɔ t'u bolo o tuma na ni garibukɛ n'i ma min dɔn karamɔgɔ yɛrɛ mana dɛsɛ o la an b'u bɔ tabali kan ka dɔnnibaw ɲini ka bila tabali kan o tuma na ala k'an bɛɛ sababu ma ala k'an kisi ala k'an tanga ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an sago d'a ma ala k'an bɛɛ laban ɲɛ sɔli ala rasul an bɛna sira di nabi ma a ka tɛmɛ n'a ye na ayiwa ɲininkali fɔlɔ an balimamuso dɔ don ko ale furula cɛ dɔ de ma furu in si bɛ san 7 ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn la bi ala ma den nɔgɔya u ye o la dɔgɔtɔrɔw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'u y'a jira k'a fɔ cɛ olu ka dɔnni ye min yira u la a tɛ ka den sɔrɔ ni cɛ ye o kɔrɔ den tɛ cɛ in jeli la o ma k'a la fiɲɛ cɛ in a banna furakɛli ma tuguni ale dun cɛ tiɲɛna den ko bɛ ale la bi ko an bɛ mun sariya bɛ mun fɔ ale ye bilasirali sira kan ɲininkali fɔlɔ don mawulu tako 2 2015 ala k'an bɛ sababu ayiwa ala k'an bɛ sababu ma komi a yɛrɛ ye ɲininkali mɛn cogo min na cɛ dɔ a ye muso furu denko gɛlɛyara mais docteurw y'a jira bana in bi cɛ de la nka a bɛ se ka furakɛ nka cɛ bana furakɛli ma muso ko an bɛ mun fɔ n'ale ko a b'a furu sa pour que a ka den sɔrɔ bon sariya la furu yɛrɛ bi daminɛ ka kɛ de gɛlɛya ni hɛrɛ kan ni aw fila dɔ la kelen ye tɔɔrɔ sɔrɔ kelen bi muɲu n'o ye o y'o garisɛgɛ de ye mais sariya la kodɔn diinɛ ye silamɛya ye ni sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ aw ka densɔrɔbaliya parce que ala ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛna sababu dɔ de b'a la wa ala yɛrɛ jɛna n'a ye an ka sababu ɲini o sababu ɲini sira kan ni docteurw y'a ye bana bɛ cɛ de la u ka densɔrɔ gɛlɛya sababu bɛ cɛ de la u y'a ɲini cɛ fɛ u ka cɛ furakɛ pour que ala ka sɔn ka den d'u ma cɛ ma sɔn ni cɛ bana muso dun bi den fɛ toujours den bɛ ala de bolo parce que a bɔli ni cɛ in kunna o kɔrɔ tɛ ko a bɛ taa di cɛ min ma ko a bɛ den sɔrɔ ye o bɛɛ bɛ ala ka gundo de kɔnɔ mais kɛnɛ kan cɛ bana yɛrɛ furakɛli min ma sariya bɛ muso bolo a ka bɔ furu la o sariya b'a bolo cɛ furakɛla fura ma ɲɛ den ma sɔrɔ sariya la muso tɛ se ka bɔ a kunna o kan nka cɛ de bana yɛrɛ furakɛ ma k'a sɔrɔ docteurw y'a sabati ka ban ko bana bɛ cɛ de la wa a bɛ se ka furakɛ ni cɛ ma sɔn sariya bɛ muso bolo a ka bɔ cɛ kunna a ka furu cɛ wɛrɛ ma lahala a na se ka den sɔrɔ o fɛ ala k'i sara
ɲininkali filanan an balimakɛ dɔ don olu bi fara jamanaw de la yen papiye ko a sɔrɔ ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ tuma dɔ la a bɛ taa jɔ ko fo i ka nkalon tigɛ k'i fa salen don k'a sɔrɔ i fa ɲɛnama don Mali la yan olu b'o nkalon minnu tigɛ papiye nɔfɛ o n'a ɲɔgɔnna nkalon yalima o bɛ fɛn kɛ olu ka baya la wa silamɛya ka ye la. Bon, an tila n ye nin jaabi siɲɛ caman. Galo ye haramu de ye. Sariya ti galo daga. Nka sariya ma yɛrɛ ɲini haramu. Galo ye haramu de ye. Nka yɛrɛ ɲini dagalen don. O bɛ taa fɔ minnu ye n donna ta n bɔra ta pour que u ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u fɛ. Dugukolo ye Ala ta de ye. Ni adamaden nana dugukolo o dugukolo kan n'i ɲɛnikɛla ma don o y'i ka so de ye. Nka ni dɔw y'i bali ko i tɛ sigi u fɛ e dun mana tiɲɛni na i nana yɛrɛ ɲini de balo sira kan walima n bolila kɛlɛɲɛ sira kan walima gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ n'an bɛ dahirimɛ ɲini ardulahi wasi'a i sigi kan mana kɛ min ye o jamana kɔnɔ n'u ma sɔn i la n'u bɛ sɔn kuma wɛrɛ la pour que i ka sigi sariya la a tɛ fɔ o ma galo a bɛ fɔ o ma yɛrɛ ɲini o ni galo tɛ kelen ye. Tuma na an ka taamaden minnu bɛ tubabu jamanaw na n'u bɛ sigiyɔrɔ ɲini ɲɛni sira kan u bɛ kuma minnu fɔ ka sigiyɔrɔ ɲini sariya t'o sɛbɛn u kunna k'u ye nkalontigɛ ye parce que u dɔrɔnlen don ka sigi ye olu de y'an ka hɛrɛ bɛɛ ndaraki ka bɔ an bolo yan ni min sera k'i jija ka t'i kun don ka dɔ sɔrɔ sariya la i halala de b'i bolo Ala sago a sago. Adra nin faamuna Ala k'an bɛn sababa ma ayiwa ɲininkali sabanan o ye an balimamuso dɔ ye tuguni ko cɛ dɔ b'ale fɛ tiɲɛ tiɲɛna depuis ale furula cɛ in ma bɛnbaliya ni bɛnbaliya ɲɔgɔn sama o ma k'a la fiɲɛ ye hali ka taa se dilanko gɛlɛya ma o kɔni ta ye bolo ɲɔgɔn tɛ tuma bɛɛ la tuma dɔ la kalo 3 kɔnɔ a bɛ s'ale ma siɲɛ 1 laban in na a dɛsɛra o fɛ la kolokoto yalima a bɛ bɛn cɛ ye hakɛ min di ale ma ale k'o segin cɛ ma k'i furu sa ka taa furu sabula ale tɛ ka kari o yɔrɔ la bi. Bon kuma min n b'a la n'o ye fiɲɛ ye dɔɔni a ye bɛnbaliya min fɔ o de ye fiɲɛ ye mais i furula cɛ ma ayiwa cɛ bi kalo 3 n'i gɛrɛla la siɲɛ 1 kalo 3 kɔnɔ gɛrɛnko 1 a nana dɛsɛ o bɛɛ fana na yala ne bɛ se ka n furu sa ka furu cɛ wɛrɛ ma parce que ne tɛ se ka o muɲu sariya b'a ɲini cɛ de fɛ ko a k'a yɛrɛ furakɛ i yɛrɛ furakɛ o hadu min ka jan o ye san 1 ye a bɛ fɔ muso ma fo i cɛ k'a yɛrɛ furakɛ i ka san 1 kɔnɔ a ye san 1 in kɔnɔ n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ ɛlɛ ko b'a nɔ na nka san 1 in kɔnɔ a y'a yɛrɛ furakɛ ko ma se ka ɲɛnabɔ sariya la muso b'a yɛrɛ khiyaru la n'a bɛ se ka muɲu hali bi a b'i muɲu n'a tɛ se ka muɲu sariya b'a bolo a ka bɔ cɛ kunna ka furu siran kosɔn a kana jɛnɛya kɛ mais a ye kuma in ɲaami ni min ye ko ni cɛ ti bɛn o ye kuma wɛrɛ ye n'a nana o sira kan ni furu sakun kɔni y'o ye o ye kuma wɛrɛ ye nka sariya bɛ furu sa ni cɛ ka dɛsɛ ye n'a a y'a yɛrɛ furakɛ Ala ma lasegi k'a ye san 1 dafalen kɔnɔ sariya bɛ muso bolo a ka furu cɛ wɛrɛ ma. ɲininkali 4nan ko yalima bi bɛɛ ansaru ye u ka don kelen ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ gindanba ye k'o don tɔgɔ la ko baya tɔgɔla don ko bi bɛn wa. ayiwa ko ansaru président bi ale de bɛ se k'o jaabi ko yala a bi bɛn ansaruw ka don kelen da san kɔnɔ
k'o kɛ gindanba ye ba ye a tɔgɔ la ayiwa ko taara o bi bɛn wa bon o la Ansaru président de bɛ se ka o jaabi karamɔgɔ Hayidara tɛ se ka foyi fɔ o la ɲininkali duurunan k'olu fɛ yen nɔ u bɛ mɔgɔw de bila u ka malo kan malo kan sara in o bɛ bɔ minnu bɛ malo kan olu ka sara bɛ bɔ malo yɛrɛ de la o la ɲɔgɔn sɔnsɔn min bɛ olu fɛ yen sisan sara min bɛ di kannikɛlaw ma malo in na ko dɔw ko forotigi de b'a jagabɔ ko dɔw ko a t'a jagabɔ k'a ɲɔgɔn sɔnsɔn fanga bonya b'u fɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ ko kuma fila in na ko jumɛn ye sababa ye sariya ka ye la o masala in n b'o di tabali kan ka taa an balima dɔ ka ɲininkali don olu fɛ yen u bɛ malo de sɛnɛ ayiwa malo komi n'i kelen tɛ se k'a kan i bɛ baarakɛdenw de ta a ye na n dɛmɛ ka n ka malo kan sara la baarakɛden ninnu mana na i dɛmɛ ka malo kan sara la olu ka o baarakɛ sara in bɛ bɔ malo de la ka di u ma yala o min bɛ di olu ma jaga b'o la wa tari jaga t'o la de ɲininkali ye nin de ye o tuma na an y'o di fiw karamɔgɔw ma ayiwa sɔɔni u k'o jaabi di an ma yan'an ka wuli n'o ma sɔrɔ sa o tuma na u bɛ tabali bila ɲininkali wɔɔrɔnan ko mɔgɔ taar'i fɛ sa karisa 100 di yan n ɲɛ bɛ wari sira dɔ la n bɛ taa o ni projet monter ka na joona nka i ko a ma ayiwa ni i ka ɲinifɛn nɔgɔyara i bɛ dɔ fara 100 kan dɛ 10 walima 20 bi maana ale nana wari minɛ i la ko a ɲɛ bɛ nafasɔrɔ dɔ la a bɛ taa o kɔnɔ joona ka na i y'a d'a ma i ko a ma wa n'a ɲɛna i bɛ dɔ fara n ta kan dɛ o dɔn fara n kan in yalima o bɛ bɛn e waritigi in ye wa sariya la nin yɔrɔ in gɛlɛya dɔɔnin b'a la faamutigiw ni ɲɔgɔn cɛ khasatan fugutigiw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ mɔgɔ i ye nafa sɔrɔ sira dɔ ye miliyɔn caman de don o ɲɔgɔn na i nana waritigi yɔrɔ la k'a fɔ miliyɔn 100 di yan n bɛna nin baara in kɛ n'a ɲɛ ni n tilala n bɛna i ka wari sara waritigi ko problème t'a la n bɛ miliyɔn 100 d'i ma i bɛ t'i ka baara kɛ nka n'i ka baara banna n'i bɛna nin miliyɔn 100 in ye i bɛ miliyɔn 10 d'a kan ko yala o bɛ bɛn wa bon fiw ka ɲɔgɔn sama na dɔw y'a jira k'a fɔ a ti bɛn ten ko bɛncogo min b'a la dɔw ka ye la o de ye waritigi bɛ wari de d'i ma miliyɔn 100 i bɛ t'i ka baara kɛ a bɛ bɛn a na ni baara banna tɔnɔ min mana sɔrɔ o tɔnɔ tilacogo an b'a tila nin hakɛ in na ne bɛ 2 ta i bɛ 1 ta walima i bɛ 2 ta ne bɛ 1 ta ne nin yɔrɔ ye nin ye e nin yɔrɔ ye nin ye ko a bɛ fɔ ten de ni tɔnɔ sɔrɔla tari m'a faamu de bon mais dɔw y'a jira k'a fɔ non tɔnɔ sɔrɔla o ye ni maa min bɛ baara kɛ de i ni ne tɛ baara kɛ ne ta ye n ka wari ye ne ka wari bilalen bɛ jago sira de kan n'i nana ko i bɛna n ka wari ta jago la n b'a feere i ma nin da in de la n'i bɛ se k'o kɛ i b'o kɛ n'i tɛ se k'o kɛ i b'a to yen o tuma na sariya la nazaru bɛ yen ani gɔrɔkɔ juru tɛ kelen ye ani sariya la mɔgɔ kamana gannen nana s'i ma n muso bɛ dɔgɔtɔrɔso la a k'an ka jigin ni gɛlɛyara u bɛna opere n nana i ka 20 dɔnɔ ma i ko n'i b'a sara i b'a kɛ 21 ye sariya la o ye haramu ye parce que i y'i silamɛ ɲɔ i m'a dɛmɛ a ka gɛlɛya la i ye gɛlɛya wɛrɛ fara a kan gɔrɔkɔ juru bɛ haramuya nin sariti ninnu de la mais e bɛ fɛ ka kɛ waritigi de ye wari de b'i kun i bɛ fɛ ka dɔ fara a kan i nana ne ka ta d'i ma i ka dɔ fara i ka wari kan ani n kamana gannen ɲɛ gannen sera i ma fɛn nasɔn kelen tɛ fo ka fɛn ninnu jateminɛ ka ɲɛ parce que banque ko in yɛrɛ mankan bɛ yan de dɔw y'a jira k'a fɔ banque ye haramu ye Azaharu
mufti mana n'o ye Azharu directeur ye Naam. a y'a yira k'a fɔ banki foyi t'a la Naam. i bi juru ta i b'u ka tɔnɔ d'a kan Tiɲɛ. ko foyi t'a la Edra. ale y'a faamu ten Naam. mais karamɔgɔ wɛrɛw bɛ yen figu karamɔgɔ wɛrɛw bɛ yen Naam. dɔnnibaa wɛrɛw bɛ yen Ɔhɔ. minnu ma sɔn ale ka kuma in ma Naam. k'a fɔ a ti daga ten abada n'a ma ɲɛ kɔni ko a baara bi kɛ Ɔhɔ. fo k'a kɛ de ni tɔnɔ min sɔrɔla o tilacogo de bɛ fɔ Allahu Akbar. Edra. nin kuma damadɔ in de b'a la n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn bɛɛ ma k'a ka Tiɲɛ. kalanbaa yɛrɛw ka sira kan Ɔhɔ. parce que mɔgɔw bɛ yen minnu ye banki juru daga Naam. mɔgɔw bɛ yen minnu ma jɛn n'a ye Siga tɛ. u nana n'a sariyaw de ye Dara. k'a fɔ fo k'a kɛ tan fo k'a kɛ tan Naam. mais an b'a dɔn kɔni Ɔhɔ. ni wari bɛ karayogo sira kan Naam. a donni ko nin bɛ fara a kan Tiɲɛ. tuma dɔw la sariyatigiw bɛ jɛn n'a ye Naam. parce que figu usulu la olu y'a yira k'a fɔ karayogo dɔ farali karayogo kan Naam. juru sira kan k'o dagalen don Tiɲɛ. o ye jumɛn ye Naam. sisan ne nana ni a tɔgɔ ye di selidagaw ye Ɔhɔ. ko n bɛ selidagaw feere Naam. e nana ne yɔrɔ la ko n ka selidaga 100 d'i ma Naam. ko i bɛ t'o feere a ka dugu la Ɔhɔ. n ko bɔn selidaga 50 don Naam. nka n'a ma ɲɛ ko i bɛ 100 ta ka t'o feere a ka dugu la Ɔhɔ. o feere kun t'a ka dugu la dɔwɛrɛ i yɛrɛ ka wari sɔrɔ Tiɲɛ. o tuma na 50 ti n ka selidaga sɔrɔ ni juru don Ɔhɔ. i b'a san 6 la Naam. sariya bɛɛ jɛnna ni nin ye Allahu Akbar. Edra. sɔsɔli ti nin na sariya ka sira kan Tiɲɛ. n bɛ karayogo d'i ma ni juru don i bɛ nin fara a kan Naam. jɛngɛ bɛ n'o ye Edra. ɔ a mansa ni karayogo tɛ dun Ɔhɔ. kumana fɔ mɔgɔ nana de a bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ Naam. dɔ farali o ka fɛn kan o bɛ haramuya Ewu. kumana minnu taara karayogo tasalen ye 5 ye ni warijɛ b'i bolo Ɔhɔ. nka n'i b'a ta kalosa de la Ɔhɔ. o kumana a bɛ kɛ 6 ye Naam. walima a bɛ kɛ 7 ye Tiɲɛ. sariya jɛnen don n'o ye n'i b'a ta kalosa la walima n'i b'a ta tile 15 k'a sara Tiɲɛ. nka ni jɛ b'i kun 5 Naam. nka n'i ta ye juru ye dɔ bɛ fara a kan Ɔhɔ. sariya jɛnen don n'o ye Allahu Akbar. Edra. kumana ni sariya jɛnen don ni sariya m'a fɔ o kumana n'i taara feere an ka tɔnɔ tila Naam. fɔ sariya ko n'i b'a ta juru la nin bɛ fara a kan Ɔhɔ. o kumana waritigi an karamɔgɔ dɔw ka hakilila taara o fɛ Naam. ni dekun nana Tiɲɛ. o bɛ sara ni a hakɛ ye Ɔhɔ. walima a tigi ka jan kɔ ala kama Ewu. nka ni dekun tɛ fɔ n bɛ wari de ɲini ka kɛ waritigi ye Naam. o kumana n'i bɛna wari juru ta Ɔhɔ. i n'a fɔ wari ta karayogo sira kan Naam. a bɛ i n'a fɔ marchandise Tiɲɛ. a tigi ka wari b'a bolo comme banque Naam. i bɛ taa wari ta k'i mago ɲɛ i b'olu ta d'u ma Ɔhɔ. kumana olu bɛ sariya min ta Naam. n b'a d'i ma 1,000,000 o 1,000,000 i bɛ 1000 fara a kan Ɔhɔ. kumana sariya dɔw fankelen jɛn bɛ n'o ye nka fankelen ma jɛn n'a ye Edra. mais ne yɛrɛ kɔni n b'a faamu cogo min na Naam. nin fila la a wajibiyalen tɛ e ka taa nin ka sira fɛ walima i ka taa nin ka sira fɛ Naam. a wajibiyalen bɛ i dara min na n'i b'o faamu Ɔhɔ. nin sifaya masailu ikhtilafiyaw la Naam. i yɛrɛ dara min na i b'o de ta Alas. Edra. ne dara min na Naam. ne bi jɛ ni minnu y'a fɔ k'a fɔ banki wari bɛ se ka ta gɔrɔkɔ juru tɛ Naam. ne jɛnen bɛ n'olu ka sira ye Edra. ka da mun kan Naam. Edra. ni silamɛya n y'a fɔ ye siɲɛ caman ye ni silamɛya ye banki dayɛlɛ Tiɲɛ. k'a fɔ an ti fɛn fara a kan Naam. a ye na juru ta Ɔhɔ. e nana 100,000 ta Naam. san kelen Tiɲɛ. nin nana 1,10,000 ta Naam. san 2 Ɔhɔ. bɔn n'a b'a sara a bɛɛ bɛna n'a ka wari jɛlen de ye Naam. dɔrɔmɛ ti fara a kan parce que dɔw ka yɛlɛ o ye haramu ye Naam. n'an taara o sira kan Ɔhɔ. o tuma na an laban silamɛw banki ne m'a ye banki bɛ se ka kɛ silamɛw bolo cogo min na Tiɲɛ. parce que an kɛn bɛ ka so ta loyer la Naam. o sara bɛ bɔ min Awɔ. baarakɛla minnu b'an bolo Ɔhɔ. o sara bɛ bɔ min Naam. papiye minnu bɛ utiliser juru donni sɛbɛnni ni a jɔsili la Tiɲɛ. k'a fɔ juru b'e la juru t'e la Naam. o papiye minnu bɛ sɛbɛn o wari bɛ bɔ min Allahu o tuma na silamɛw ka banki bɛ san joli kɛ Naam. ka se ka juru don mɔgɔw la ka baara kɛ jɔn de bɛ baarakɛlaw sara Allahu Akbar. Edra. o tuma na fo sariya dɔ de ka ta Naam. bɔn sariya min bɛ yen ni u ko ko fankelen k'o de ka ɲi Tiɲɛ. n'o ye an bɛ 1,10,000 d'i ma Ɔhɔ. mɛ n'i b'a sara i b'a sara i bɛ taa jago kɛ Naam. ni tɔnɔ sɔrɔla Ɔhɔ. an b'a tila Tiɲɛ. o tuma na banki ta ye nin ye e ta ye nin ye Naam. mɛ ni jagokɛla ye wari ta ka taa n'a ko tɔnɔ ma sɔrɔ n'a ko warikun yɛrɛ tununna dun Allahu Akbar.
ni tɔnɔ sɔrɔla Naam. o bɛ danaya de kɔnɔ o. Siga t'o la. mais e ma n'i ka banque dayɛlɛ ko silamɛw dama ta don est ce que silamɛ yɛrɛ bɛɛ ye danaya mɔgɔ ye. Sige kuma bɛ yan koyi Hayidara. Allahu akbar. ayiwa n'a fɔra taa jago kɛ ni tɔnɔ sɔrɔla an b'a tila. Naam. n'a ko tɔnɔ ma sɔrɔ i bɛ mun fɔ. Oyi. Allahu akbar. tuma min ye jɛlen ye Naam. i b'a sara ni nin. Aha. ni bɛn kɛra o kan Naam. ne kɔni bɛ taa o sira fɛ Tiɲɛ. ka tɛmɛ an ka tɔnɔ tila kan. Hayidara. ala sɔnna sɔn. Ala sɔnna Haidara ni faamuna ayiwa ɲininkali 7 an balakaw fɛ yen tuguni an balimamuso dɔ ko ale bɛ Mali la nka cɛ bɛ Côte d'Ivoire ale nana a bɛ san damadɔ bɔ Naam. balinako la ale y'a mɛn ko cɛ ye muso wɛrɛ ta Côte d'Ivoire ye Tiɲɛ. a dun ma kunnafoni di ale ma k'a fɔ n'i bila walima n'i bila Naam. ale kɔni b'o cogo la Mali la yan ten Ɔhɔ. k'i bɛ mun fɔ ale ye ale ka taa o sira fɛ sariya ka ye la. Allahu akbar. ne hakili la ɲininkali yɔrɔ tɛ nin na kosɛbɛ o. Naam. Hayidara. i cɛ taara Côte k'i to yan o don wa. awɔ dɔn. ayiwa i y'a mɛn kɔsa in na ko a ye muso furu ye Naam. a tɛ ka kana bilen wa. awɔ a tɛ ka na bilen a tɛ ka na bilen. wa a dun ma ci fɔ ale ye k'a fɔ n'i bila. a tɛ ka na bilen mais a tɛ ka k'ale ka musakaw kɛ yan wa. parce que kiiri tigɛli ma nɔgɔn o cogo la dɛ. n'a sɔrɔla cɛ taara Côte d'Ivoire a ye muso furu Côte d'Ivoire nka a bɛ e wele walima a bɛ sama k'i ma a b'i balo a b'i denw balo a jɔn bɛ n'a ka musakaw ye. Tiɲɛ. sariya la o b'a yira ko a m'i bila fɔlɔ dɛ. Naam. nka ni musaka tigɛra Ɔhɔ. sariya la i yɛrɛ bɛ ci bila a ma k'a ɲininka a k'a ka dalilu fɔ. Naam. ni dalilu ma y'a bolo i tɛ jɔn ye o ye hɔrɔn de ye. Siga t'e la. mais silamɛya bɛ boli silamɛya siraw de fɛ. Tiɲɛ. i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ cɛ kunna o cogo la sariya la Naam. silamɛya la fo a siraw. Allahu mais cɛ y'i bila yɔrɔ min na n'i bɛ yen a jɔn bɛ n'i ka ko ye. Tiɲɛ. n'a ye muso wɛrɛ furu Côte d'Ivoire o y'a kungo ye kɛ hali n'a mɛ bila a tɛ se ka muso wɛrɛ furu ye wa a bɛ se k'o furu ye o mais n'a tɛna sa o tuma na a bɛ fɔ a somɔgɔw de ye a kana Naam. a muso bɛ yan n'a mana Tiɲɛ. o tuma na sariya ka o danw bɛ yen n'o dafara Naam. i ye hɔrɔn de ye i bɛ se ka furu cɛ wɛrɛ ma Siga t'e la Hayidara. Allahu hali ni akbar. cɛ ma fɔ a y'i bila Naam. n'a tɛna kɔni Ɔhɔ. furu tɛ yen n'a tɛna kɔni Tiɲɛ. n'a tɛna e yɛrɛ jɛn tɛ ni tɛna min ye Naam. parce que ni muso jɛnna ni cɛ tɛna ye taa wari ɲini Naam. hali ni cɛ ye san 100 kɛ yen Ɔhɔ. ni muso ko n b'i kɔnɔ Naam. i wari ɲini ka na Tiɲɛ. sariya la furu bɛ yen Siga t'e la. mais ni cɛ taara a kunfɛ a ti cɛ muso musaka Naam. o gɛlɛya da ye san 1 ye o n'o dafara ni fɛn mana ci bɛ bila cɛ ma k'a fɔ a somɔgɔw ye ka dati di Naam. ni cɛ ma na o kɔnɔ an b'an den minɛ k'a di cɛ wɛrɛ ma sariya ka baara y'o de ye. Hayidara. Siga t'e la. ala k'i sara ɲininkali 8nan k'olu fɛ yen nɔ ko a sɔsɔli bɛ bada ko kɔɲɔminan ko jaga b'a la dɔgɔ t'a la ko dɔw fɛ yen ko n'i ma bɔ yɛrɛ ko k'i tɛ silamɛ ye musodenni kɔɲɔminan ko jaga b'a la walima jaga t'a la. bon muso ka kɔɲɔminɛ jaga ko Naam. a bɛ bɔ an fɛ yan cogo min na o ye laada ko de ye Ɔhɔ. o ni silamɛya ka jaga tɛ kelen ye Tiɲɛ. Hayidara. o ye laada ka baara ye Ɔhɔ. o bɛ k'an fɛ yan Tiɲɛ. n'o tɛ ni mɔgɔ ka jaga bɛ bɔ maa t'i ka jaga bɔ o yɛrɛ de b'i ka jaga bɔ Siga t'e la. nka jaga bɛ bɔ muso yɛrɛ t'a kalama yɛrɛ Naam. kɔɲɔmuso yɛrɛ t'a dɔn min kɛra min ye k'o ye jaga ye Ɔhɔ. jagatigiw de b'a d'a ma ye minnu b'a fɔ nin ye jaga ye Tiɲɛ. u y'a tɔgɔ da jaga de la mais est ce que jaga de don laada de don dɔrɔn an ye jɛnɛba ta minɛ umu yɛrɛ ta bi di Ɔhɔ. o dama de don n'o tɛ a jaga ko tɛ ala ka jaga ye o laada jaga de don bon ni laada jaga don n'a bɛn b'o de kan anw t'o nangari nka ala ka jaga kɔni tɛ Naam. parce que chartiw bɛ ala ka jaga de la jaga ka se a hakɛ ma a ka san yɛlɛmɛ a tigi ka tigiya la o tuma na de jaga bɛ bɔ o tuma mais fɛn yɛrɛ ma d'a tigi ma fɔlɔ a b'aw bolo ni ɲɔgɔn cɛ ye n'a ko a bɛ jaga b'o la a bɛ se ka jaga bɔ walifɛn la cogo di o tuma na o tɛ ala ka jaga ye o y'an ka laada jaga de ye an t'a nangari ni bɛnkan don mais n b'a ye sisan a bɛ ɲini ka bɔ bɛnkan na han parce que maa caman bɛ muruti ɔhɔ u ye nin bɔ na nin kun man ka kɛ nin dira karisa ma o kun man ka di u y'a nafamafɛn yɛrɛ bɛɛ ta sisan o mankan bɛ fɔ a bɛɛ fɛ mana o ye fɛn minnu ye sariya la adamadenya yɛrɛ la o ka dabila o de cɛ ka ɲi o kɛli ye ala sago i sago. ɲininkali 9nan ko diinɛtigi dɔ b'olu fɛ yen nɔ
a bɛ to ka dugawu kɛ sɔgɔma ani wula fɛ o dugawu in fatiya minɛ tuma ko denmisɛnninw caman bɛna kola la minnu si tɛ san 18 bɔ bi maana minnu ma balikuya quoi ɔ n'u a taara dugawu don na dɔrɔn o denmisɛnnin tɔgɔ ninnu abada tɛ sɔn ka don silamɛya da fɛ jango n'i ko i bɛ kuranɛ kalan kɔni f'u ɲɛna k'u bɛ muruti pewu ka muruti ka bɔ silamɛya ka irisaratu bɛɛ lajɛlen ma yalima k'i bɛ mun fɔ olu ansaru ye u ka sigida la pour u bɛ se ka kisi nin diinɛtigi in ka dugawu kɛ ma denmisɛnninw ka jɛrɛ a kɔrɔ ni u tilara u bɛ muruti silamɛya ka laɲini ma. Allahu akbar. Bon an b'a fɔ diinɛtigi ka fisa olu ye. Naam. Parce que diinɛtigi min ka dugawu bɛ minɛ diinɛtigi wɛrɛ ta ye. O de ta ye tiɲɛ ye kɛ. Naam. N'u ye dugawu kɛ. N'a ka denmisɛnw banna Ala ko ma a yɛrɛ tɛ dugawu kɛ. Naam. U ka sɔn. Allahu akbar. Parce que olu bɛ ka min fɔ ko diinɛtigi dɔ b'u ka yɔrɔ la yen diinɛ dɔ tigi comme a bɛ faamu an tɛ fɛ ka diinɛ tɔgɔ fɔ ko diinɛtigi mana dugawu kɛ ko denmisɛnninw bɛna a ka dugawu kɛyɔrɔ la ko n'a tilala dugawu la dɔrɔn o ye denmisɛnninw kunkolo yɛlɛmɛnen ye u tɛ sɔn silamɛya diinɛ na bilen n'a ye dugawu kɛ n'o ye tiɲɛ n'a ye dugawu kɛ n'u bɔra silamɛya diinɛ na a yɛrɛ silamɛw ka dugawu kɛ u ka don silamɛya diinɛ na kɛ n'aw ka dugawu ma minɛ a bɛ sɔrɔ min bɛ dugawu kɛ o ka di Ala ye ka tɛmɛ aw kan an tɛ se ka o kɔnɔna silamɛ bɛ se ka siran mɔgɔ dɔ ka dugawu ɲɛ ka nɛn to a yɛrɛ da o ye kabako ye dɛ anw b'a fɔ ten anw b'a fɔ min ta bɛ minɛ a bɛ sɔrɔ o ka sɔrɔ Ala la ye anw b'a fɔ ten. ngale tan kelenna ni an balimakɛ fila ye ko u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛ ka baara i n'a fɔ sɛnɛ o n'a ɲɔgɔnnaw mais ko ni sɛnɛkɛ suman ladonna magasin kɔnɔ bɛɛ kɔrɔkɛma in bɛ suman bɛɛ lajɛlen kunbɛnneya dɔgɔkɛ in ma dɔgɔkɛ in muso de bɛ ka ɲininkali kɛ sisan ko yalima k'i bɛ mun fɔ kɔrɔkɛma in ye nin cogo la ale dun n'a cɛ fana ye denbayatigiw de ye ko ale paniya kelen a t'a di ale dɔgɔkɛ ma yalima k'o ka ɲi wa. ayi an b'a fɔ kɔrɔkɛ ye ko a ka dɔɔni di a dɔgɔnin ma. Komi muso b'o kun a ka dɔɔnin k'u yɛrɛ kun hali n'u b'o kɛ basijalanw ye u na to k'o dun an b'o fɔ kɔrɔkɛ ye ko a ka sabali. a faamuna ɲininkali tan ani filanan ko yalima mɔgɔw ka jaga bi bɔ cogo di misali la sisan bagan jaga. ayiwa sariya bɛ min fɔ fara ɲɔgɔn ka jaga la n'a sɔrɔla musaka ye kelen ye. Ni yɔrɔ bɛ kɛ ka ni yɔrɔ dafa k'a jaga bɔ n'a sɔrɔla musaka ye kelen ye du kɔnɔ nka ni musaka tɛ kelen ye ni min ka hakɛ ma se jaga ma sariya la jaga tɛ wajibiya o kan nka n'a sɔrɔla e ni fa ka misiw fara bɛ ɲɔgɔn kan baganw fara bɛ ɲɔgɔn kan e ta ye 5 ye i fa ta ye 20 ye walima e ta ye 10 ye i fa ta ye 30 ye sariya la n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ se jaga ma nka n'u bɔra ɲɔgɔn na u tɛ jaga bɔ sariya la u faralen ɲɔgɔn kan jaga bɛ bɔ n'a sɔrɔla a ka musaka ye kelen ye nka ni musaka tɛ kelen ye sariya b'a tila ni min ta sera a ma o b'a ta bɔ voilà bon kuma dɔw la fana k'a fara ɲɔgɔn kan tari a na kɛ da dɔ ye a na jaga fitininin bɔ walima k'a bɔ ɲɔgɔn na pour que a kana jaga bɔ sariya b'o fana haramu parce que Ala bɛ aw ŋaniya dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan. Ala k'i sara Hayidara. ɲininkali ta ɲɔgɔnna radio nin ye cɛ dɔ ye ko ale muso ye kɔnɔ ta ka ale y'a sɔrɔ ale taara tunga kɔnɔ ale nalen ale ko tiɲɛ tiɲɛ na i ye n janfa o tuma ne b'i furu sa. Cɛ somɔgɔw ko pɛtu k'a ti muso in bila den de bɛ kɛnɛkiri kɛ sisan yalima n'ale ye a muso bila nin kan ale bɛ danga sɔrɔ bangebaaw ka côté walima a tɛ danga sɔrɔ ka sɔrɔ ale muso ye den sɔrɔ k'ale to tunga la. muso ye den de sɔrɔ k'ale to tunga fɛ. ale nana ko muso bila. k'a sɔrɔ a b'a ka so ye. sariya la muso de don. a man k'a bila. Sariyatigiw b'a fɔ ten de sariyatigiw b'a fɔ ten de a bɛ sɔrɔ a kɔnɔma de kun don yan'ale ka taa
kosɛbɛ kɔnɔ dɔw ka suma kɔnɔ dɔw bɛ taa fɔ san 4 na siga t'o la Hayidara kɔnɔ dɔw bɛ taa san 3 la dɔw bɛ taa san 2 la naam Allahu akbar o la i ye muso bila yɔrɔ min na naam cɛ y'a muso furu k'a bila yɔrɔ min na naam n'a nana sɔrɔ yen tiɲɛ a ye den min sɔrɔ yen Ɔhɔ. o ye cɛ den de ye Allahu akbar Hayidara Hayidara الولد للفراش naam والأخ الرجل cɛ den de don naam hali n'a nana sɔrɔ tubabu de don ɔhɔ sariya la a den de don Hayidara نفهمنا a ta sariya c'est-à-dire ale yɛrɛ ka ba n'a yɛrɛma o y'a a ka ko ye mais sariya t'a bolo min bɛ se k'a to a bɛ se ka muso bila n'o sariya ye Allahu akbar نفهمنا parce que sariya b'a dɔn ko kɔnɔ bɛ mɛn kuma dɔw la naam imam malik naam n'i ye usulu lajɛ a fɔra imam malik ye san 3 de kɛ naam a ba dɛbɛ la ka sɔrɔ a ma bange Allahu akbar dɔw ko san 4 naam o la a kumaw ka ca naam nka sariya bɛ min ta dɔrɔn ɔhɔ den ye furu den de ye tiɲɛ furu den ye cɛ den ye naam Allahu akbar ni muso y'a sɔrɔ k'a to cɛ ka bila yɔrɔ la naam a sariti y'o de ye ɔhɔ Allahu akbar ne taatɔ n y'i bila n ba kɛrɛfɛ yan naam n ye san 1 kɛ yen tiɲɛ san 2nan na n nan'a sɔrɔ i jiginnen don naam sariya la n bɔra k'i to yɔrɔ min na ni n nan'i sɔrɔ yen ɔhɔ den ye cɛ ta de ye Allahu akbar Hayidara mɛ n y'i bila n ba kɛrɛfɛ ka taa taama na yanni n ka na n y'a mɛn ko i yɛlɛmɛna a ka so naam n'i ye den min sɔrɔ yen ni cɛ ko a den de o la nazɔri b'o la Allahu akbar parce que i kun t'i cɛ fɛ yen tiɲɛ siga tɛ nin na sariya ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ naam sariya t'i lebu fɛ naam tulonkɛ sira kan tiɲɛ sariya t'i tulon fɛ fiyewu naam wa a t'i fɛ tulonkɛ ka nasabaya ni silamɛ ye fiyewu Allahu akbar Hayidara o de la kira ko kisi nɛɛma b'a ma Amin. ko den ye furu ta ye naam ko dangaden min minɛna k'o bɛ faralakɛru k'a kunji de naam الله أكبر o kɔrɔ ye i y'a a fɔra i muso ni walicɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ɔhɔ e bɛ voyage yɔrɔ la naam yanni i ka na i y'a sɔrɔ a ye den sɔrɔ o cɛ in fɛ tiɲɛ sariya ko den ye muso cɛ ta ye naam ani min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ minɛ de k'a faralakɛru k'a fa Allahu akbar a ma nɔgɔn dɛ siga tɛ nin na nin ye kira ka kuma de ye sallallahu alaihi wa sallam siga tɛ nin na fo ka taa se degré la dɔw ye kira ɲininka kisi nɛɛma b'a ma ko n'i nana cɛ sɔrɔ i muso ka so naam ko i kan ka mun k'a la kira ko foyi Allahu akbar a ko n'i nan'u sɔrɔ ɲɔgɔn na don kira ko foyi a ko walahi ne b'a kuntigi kira murutira a bolo a ko ne bɛ ala ka diinɛ dɔn ka tɛmɛ e kan ne bɛ siran ala ɲɛ wa ne bɛ keleya ka tɛmɛ e kan naam Allahu akbar sariya bɛ boli a boli siraw de fɛ naam naam ko n'i y'o ye i bɛ taa seerew de ɲini tiɲɛ o seere bɛ bɔ min naam so yelen e bɛ n'o sɔrɔ yen bilen mɛ e ye sariya ye naam silamɛya tɛ silamɛ lebuli fɛ wallahi fiyewu wallahi wallahi Hayidara ala tɛ a fɛ fiyewu an ka ɲɔgɔn lebu tiɲɛ a ti diya ala ye fiyewu Naam. mumini k'i labɛn Ɔhɔ. a mumini ɲɔgɔn lebuli kama Allahu akbar khasatan ni jɛnɛya sira kan naam tɛmɛni kan fɛn ɲuman tɛ tiɲɛ أدرى لكن ما أمره o de la kuranɛ y'a fɔ ka bari u kɛru ni jɛnɛya ye naam kɛbayira dɔ don jurumu dɔw fana min ti yafa Allahu سبع akbar موبقات aha el-ghafilat naam minnu ti foyi kalama ka nkalon da la walima k'a tɔgɔma ko nin ye jɛnɛyakɛla yɛrɛ ye naam k'a sɔrɔ i m'a ye i n'a ma kɛ ɔhɔ
k'a bɛ san 70 de ala bato cɛ. Allahu akbar. Subhanallah. Jɛnɛya yɔrɔ ka gɛlɛ sariya bolo dɛ. Tiɲɛ. A b'a janto a yɛrɛ la. Haidara. Den ye furu ta ye. Naam. So bɛ kunji de. Sariya fɛ ni gabakuru ye. Naam. Nka a ti fɔ cɛ k'a kunji a bɛ fɔ ko sariya de b'a fara la kero. Naam. Allahu akbar. O nɔgɔn tɛ an kɛ. Jɛnɛya silamɛya ti jɛnɛya fɛ. Tiɲɛ. A man di ala ye a man di diinɛ ye. Wallahi. Wa danbe yɛrɛ t'a fɛ danbe ɲuman si t'a fɛ. Siga tɛ nin na Haidara. Kumana o la ala ma sɔn fiyewu. Naam. I ka i silamɛɲɔ lebu ni jɛnɛya ye. Allahu akbar. A man ɲi. Tiɲɛ. Wa maa o maa ka baara don kira y'o fɔ sɔlɔ silamu n'i ye maa o maa lebu ni jɛnɛya ye. Naam. Ala t'i fa fo a k'i malo diɲɛ yan. Allahu akbar. Ka se lahara ma. Siga tɛ nin na. Subhanallah. Nka o kɔrɔ tɛ fana ka cɛnikɛla to ye dɛ. O tere bi don a da. Fo a k'o yɔrɔ faamu. Tiɲɛ. A kɔrɔ tɛ ka courage di cɛnikɛla ma dɛ. Naam. La. Allahu akbar. A kɔrɔ ye mɔgɔ min tiɲɛnɛna a b'a yɛrɛ dogo yɔrɔ ɲini setanɛ sera a la ko e kana hayibu. Tiɲɛ. Allahu akbar. Ani maalangolo tɛ kelen. Ayi. I bi bere yɛrɛ ta maalangolo fɛ. Naam. N'a sɔrɔla kuma in bi faamu. Siga tɛ nin na Haidara. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Amin. O tuma na an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko a n'a bangebaaw ka mankan bangebaaw ko a kana muso furu sa. Naam. A kana furu sa. Tiɲɛ. Ko in ka ca koyi. Naam. E yɛrɛ tun bɛ wɔyasi la ye. Ayiwa ala de b'a ɲɛ dɔn dɛ. Ɲininkali ka ani duruna yalima k'a bɛ bɛn i ka muso ta ka sɔrɔ i ma a sɛgɛsɛgɛ sida nasira kan. Ayiwa an balimakɛ ka ɲininkali ko yala a bɛ bɛn i ka muso ta ka sɔrɔ i ma sɛgɛsɛgɛ sida nasira kan wa. Ne b'a fɔ n ko bi ayi. Allahu akbar. Bi Naam. ayi o ti bɛn. Allahu akbar. Haidara. Bi o ti bɛn. Tiɲɛ. Parce que danbe tiɲɛna ka se degré min ma. Naam. Ani an yɛrɛ jɛna ni tiɲɛni ye ka se degré min na. Sariya la a bi bɛn i ka muso ta ka sɔrɔ i ma sida sɛgɛsɛgɛ o tɛ dɛ. Sariya yɛrɛ de b'a wajibiya i kan ko i k'a sɛgɛsɛgɛ. Allahu akbar. Munna a fɔlɔ ye i yɛrɛ nin ye n'i mago t'i nin na o y'i kungo ye nka n'a sɔrɔla waliden wɛrɛ b'i fɛ so kɔnɔ ye yanni nin ka don a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka sɔrɔ ka don yanni i ka taa sidatɔ dɔ faga taa o ka na i ka sidantanw faga i ka so o tuma na a sɛgɛsɛgɛ kɛnɛma ye fɔlɔ a ka sɔrɔ ka furu kɛ. An bɛ yɔrɔ min na bi sariya b'o de ɲini an fɛ jagoya yɛrɛ la. Mais an yɛrɛ de sera n'an yɛrɛ ye o dangan na. Mais o sɛgɛsɛgɛli bi sariya bolo a mɛnna dɛ. Hali n'a ti sida ko kuma fɔ. Sariya la n'i taara muso ɲini mɔgɔw fɛ. Muso min ma deli ka furu an b'a fɔ ko npogotigi. Ka taa wari sara npogotigi dir'i ma. I n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na kɔɲɔ i y'a sɔrɔ npogotigi tɛ. Sariya ko kana i ta caya wuli. Furubolo ma wele k'a d'a ma ko taa d'a somɔgɔw ma k'u ka n ka wari ci. Sariya la i ka nafolo jɛlen bɛ segin i ma. Parce que a bɛna min kan i y'a sɔrɔ o tɛ. O tuma na nin dun ti sɔn o ma k'a fɔ an gɛrɛlen kɔ ɲɔgɔn na k'a dɔn ni sida b'a la o b'a sɔrɔ a ye yɛrɛ minɛ sa o. O tuma na ni sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ b'a la a b'a sɛgɛsɛgɛ ye hakilima bɛ baara kɛ ten dɛ. Nka ale kelen tɛ sɛgɛsɛgɛ dɛ. I b'a fɔ i muso de ye ayiwa ne kɔni bɛ fɛ k'i furu. Bɛn kɛra ko bɛɛ la ko nɔgɔyara. Tuma na min n'i ta e ni ne an fila bɛɛ bɛ taa sida test kɛ. E b'a kɛ ne yɛrɛ b'a kɛ. Wa a bɛɛ bɛ taa di dɔgɔtɔrɔ ma dɔgɔtɔrɔ b'a fila bɛɛ kɛ o yɔrɔ la yen. Dɔgɔtɔrɔw b'a jaabi di cogo min na olu b'o ɲɛ dɔn. Nka a fila bɛɛ de ta bɛ kɛ dɛ. K'a fɔ i bɛ muso ta ka t'o ta kɛ tɛ dɛ a bɛɛ de b'a kɛ. Muso yɛrɛ k'a dɔn n bɛna furu cɛ min ma fɛn t'a la. Cɛ k'a dɔn n bɛna muso min furu fɛn t'a la. Anw kɛ. O bɛ wajibiya dɛ. An b'o waati la sisan.
aha Haidara. naam ya ɲininkali tan wɔɔrɔ an balimakɛ k'olu ka yɔrɔ la ko ni i fa ni ba u ka furu a ma se ka taa ɲɛfɛ kɔrɔ furu sara Naam. ba taara furu cɛ wɛrɛ fɛ yen Ɔhɔ. kɔfɛ den nana balikuya Naam. den in jɔra furu kan ale yɛrɛ bɛna muso fura yɛrɛ ye sisan Tiɲɛ. den de bɛ muruti ko tiɲɛ tiɲɛ na ka ne ba to kɔfɛ ta ne yɛrɛ sera muso furu ye Naam. ne b'a fɛ ka taa n ba nɔfɛ a kana i y'a mɛn ɲininka n fa ka du kɔnɔ Tiɲɛ. ɔ ko n'a y'a sɔrɔ ba bɛ cɛ kura in ka furu la ye ko den de bɛ wuli k'i jɔ ka moyen bɛɛ kɛ fo ka ba furu sa ka bɔ cɛ filanan in kun ye Naam. ka na n'a ye a fa fɛ yen n'o ye cɛ kɔrɔ ye Naam. yalima ko bɛ bɛn walima o tɛ bɛn Allahu akbar. bon o ti bɛn Naam. parce que n'a bɔra e fa kunna ka ban ka taa furu cɛ wɛrɛ ma Naam. ayiwa i da bɛ ye i k'a dɔgɔ ɲini i bɛ se ka min kɛ i b'o k'a ye Tiɲɛ. nka k'a bɔ a cɛ kunna ka n'a di i fa ma Naam. sariya ti sɔn o ma Allahu akbar. bɛncogo si t'o la Haidara. bɛncogo t'o la Naam. n faamuna ahan n'a sɔrɔla kɔni i fa de y'a furu sa Naam. a taara furu cɛ wɛrɛ ma Ɔhɔ. a sariya la ka jagoya bɔ o cɛ kunna ka n'a segin i fa ma Naam. sariya la o ti ɲɛ dɛ o ye janfa ye silamɛya la o Haidara. o ti bɛn Allahu akbar. Haidara ala k'i sara Awɔ. ɲininkali tan ani wolonfilanan ko yalima ni mɔgɔ min ye yuguyugu san i taara bɔ dolari kan o yuguyugu in kɔnɔ ye yalima ko i bɛ taa di balontigi ma walima e min y'a san e de ta don a i bɛ taa ameriki de ka taa kurusitigi ɲini saman Allahu akbar. Haidara. ayiwa a yɛrɛ ye nin kuma in mɛn Tiɲɛ. e ye yuguyugu sa i taara dolari sɔrɔ o kɔnɔ Ɔhɔ. ko e bɛ taa di yuguyugutigi ma wa e min y'a san yuguyugutigi de y'a dilan n k'o fana y'a san de ye Tiɲɛ. n'a ma ɲɛ a tigi kɔni bɛ ɲini a bɛ taa ameriki de san Ɔhɔ. ka taa kurusi jira mɔgɔw la n'a kɛra maa min ta ye Naam. Allahu akbar. ni o se t'i ye yɛrɛ e t'i ka dolari don i k'i da de wallahi o tɛna kɛ ala ka sɔn ye Tiɲɛ. ala k'an bɛ sɔgɔma ne o ye ala faamuna ka sɔn ye a b'i n'a fɔ ni maa min ye dugukolo san Naam. i kɔlɔnsen dɔ i taara bɔ sanu ni jama k'a kɔnɔ ye Naam. a dugukolotigi t'i wele o la dɛ ayi Tiɲɛ. Allahu akbar. Ayiwa. Haidara. ala k'an bɛ sɔgɔma Haidara ɲininkali tan ani seginna an balimakɛ dɔ k'ale tun ye laturudala de ye Ɔhɔ. ale tun ye layidu di ala ma k'a fɔ sisan kɔni n bɔra la pewu nka kɔsa in na ale seginna laturuda in ma tuguni ale de tun ye layidu di ala ma yalima o layidu in kɔlɔ o tɛna ale sɔrɔ lahara walima mun de Naam. o b'a sɔrɔ dɛ parce que layidu mana janfa yɔrɔ o yɔrɔ ko b'o kɔfɛ Allahu akbar. ale bɛ laturu buguri da Ɔhɔ. ayiwa limaniya y'a sɔrɔ a ko ala n ye buguri da dabila n t'a kɛ kun Hew. ayiwa n'a tilala ka segin buguri da ma a bɛ n'a fɔ a ye layidu min ta ala ye a y'o janfa dɛ Allahu akbar. mana a bɛ ala yafa deli Tiɲɛ. ka tila k'a lajɛ kun ka bɔ buguri da in na Naam. n'a ye ala yafa deli ka bɔ a la ayiwa ala ye yafa masa de ye Tiɲɛ. nka k'a to hali bi a bolo ŋɔni in bɛ k'a tiri layidu bɛ ka tiɲɛ don o don dɛ Naam. a k'a bolo b'o la ten sa Hew. i muso ma baasi ye Naam. nka kuma o kuma a kuma kundan fɔ i muso ma Naam. i man k'o kɛ dɛ n'i ye kura ta o y'i ka ko ye Naam. nka kɔrɔlen in fana n'i m'i jan don o la lahara ala b'i minɛ dɛ Siga t'o la wallahi. o ye wulibali ye dɛ n b'a fɔ don o don ansaru Tiɲɛ. jamiya bɛɛ ye Wallahi. ni muso tɔɲɔn'i ka so hɛrɛ ti don Siga t'o la. Siga t'o la. siga t'a la fiyewu Allahu walahi Naam. maa o maa y'i tugu k'i muso tɔɲɔ Tiɲɛ. ala b'i kumaniya ka hɛrɛ ma Allahu akbar. Siga t'e la. muso ye kalifa de ye o Naam. e y'a b'u ka so ka na n'a ye ka so Kɛra. ko fila de don a ka baara kɛ a bɛɛ bɛ lafiya ni a ti ɲɛ a ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ a k'a dabila Halas. Allahu akbar. mɛ n'i y'a tɔɲɔ Naam. i b'a ye dɛ Siga t'o la koyi. i b'a ye diɲɛ na yan i b'a ye lahara Naam. o de la maa caman bi kule gɛlɛya bɛɛ na n ye ala wele nin kɛra ta a si ma ɲɛ Tiɲɛ. bɔn kow ka misɛn de Ka misɛn. e bɛ taa jateminɛ ba dɔ de kɛ u ye n dabali tɛ
i yɛrɛ kɛn bɛ k'i yɛrɛ dabali muso tɔɲɔlen b'e bolo dɔ sago bɛ ka kɛ dɔ ni ɲɛji don ala ɲɛ b'o la se bɛ ala min ye n'ala ye garisɛgɛ nagasi o la mɔri bɛ se k'o fɔ ni o de ka ca la o ka ca la dɛ o ka ca la dɛ muso dɔw bɛ dan sago ça c'est sûr mais e min ka maradenw don i kan ka bɛɛ mara komi ala y'a f'i ye cogo min na n ye kanu ko fɔ kanu o bɛ dusukun de la jɔnse t'o la ala kira sɔrɔla salam musow tun b'a kunna a ka ca mais n'a ye fɛn sɔrɔ ni mɔgɔw nana fɛn d'a ma walima n'ala y'a garisɛgɛ fɛn min na a b'a tila a musow ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ kɛ kelen ye n'a y'a bɛɛ tila a b'a fɔ ala nin ye ne ka tilali ye n bɛ se nin de la nka n tɛ se min na ala o yafa n ye o kɔrɔ ye ni muso naani b'i kun tafe naani nana d'i ma a bɛɛ valeur ye kelen i y'a tafe naani da ko muso a ye na kelen kelen ta e bɛ se min na o y'o de ye nka u kɛtɔ k'a ta dɔ b'u la ye o ka di e ye kosɛbɛ o kumana ko se bɛ min na k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛɲɛ nka ne se tɛ min na n bɛ min kanu ka tɛmɛ tɔ kelen kan ala se t'o la yafa ma mɔgɔ bɛ fɛn dɔ kanu o ye dusukun ka baara ye mais i t'a da i kunna i t'a da i kunna i t'a da i kunna kumana fɔ a k'a janto nin yɔrɔ in de la ne bɛ nin fɛ o ye dusukun de ye mais mɔgɔ bɛ se ka kɛ fɛn fɛn hali i t'i sunɔgɔ ka sɔrɔ i ma o da i kun i yebaaw k'o dɔn a b'a janto nin na dɛ muso ko tɛ tulonkɛ ko ye dɛ ni muso tɔɲɔn'i ka so balawu caman b'a la dɛ balawu caman b'a la dɛ parce que mɔgɔ lafulenw de don se foyi t'u ye e ye den naani den duuru sɔrɔ a fɛ sisan e t'an bɛ produit munna dɔ ta bon i ye naani duuru sɔrɔ nin fɛ n'a a ko a bɛ kuma taa ka so taa furu cɛ wɛrɛ ma cɛ wɛrɛ jumɛn b'a fɛ bilen jɔnni bɛ ka den duuru in d'a nɔfɛ kumana i yɛrɛ y'a dɔn ka ban a bɛ kaso de la kumana o tɔɲɔli modèle o bɛ du ci de bilahi a y'a janto o la dɛ muso tɔɲɔnen don yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen n ye nin fɔ anisaru ye siɲɛ caman a y'a janto a ka mara la kanu o b'i ni ala de cɛ mais ladiriya o y'i yɛrɛ kun ka baara ye dɔ sago bɛ ka k'a ye dɔ ni sɔnja don ni se bɛ yen setigi bɛ yen o ye ala ye n'i ye waliden tɔɲɔ ala t'a to i la dɛ n b'o fɔ a ye dɛ wa o de bɛ fan caman fɛ musow bɛ kasi de u b'u ɲɛji de la dɔw ta ye tiɲɛ ye dɔw ta tɛ tiɲɛ ye nka tiɲɛma a tigi b'a ye dɛ wulibali don dɛ n bɛ nin min ta ni ka segin n'u jantola la u b'a ye walahi ala ti lafule tɔɲɔli fɛ fiyewu o de la kira sɔrɔla sala a bɔnna belebele fɛn o fɛn tɛmɛna a bɛɛ satɔ ka wasiyu bɛɛ kɔnɔna na u b'a fɔ kana maa si tɔɲɔ i bɛ se min na kira somɔgɔw ye nin di tiɲɛ de ye kɛbiri ani kɛbiri k'a fɔ kana maa si tɔɲɔ n'i bɛ s'a la o ka ko ala ye kojugu n'i y'a k'i ɲɔgɔnna na a b'a bɔ ɲɔgɔn na nka se foyi tɛ min y'a ɲɛji kɔ o dɛmɛ b'a ye ala de ye tɔɲɔli man ɲi naam ɲininkali muganna nin ye an balima zɛrɛ sɛrɛnnaw ye a ɲininkali kelen fana la kɔɔritigiw fana nana n'a ye ko yalima ko jaga bɛ zɛrɛ la walima kɔɔri ko karamɔgɔ dɔw ko jaga b'a la dɔw ko jaga tɛ a la kɔɔri ani zɛrɛ yala ko jaga b'u la bon a kuma ka ca masala min don khilafiyaw don mais a ti ɲɛ fana c'est à dire ko dɔw de fɛn dɔw de bɛ sariya kɔnɔ a wajibiyalen bɛ de karamɔgɔw ka sigi fɛn dɔ ka ye ala ka ijtimaiya dɔ ka ye karamɔgɔ dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔw b'u ka jamanaw kɔnɔ u ka se ka sigi ka hakili di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɔgɔn bila a baaraw kɛcogo kan ka sɔrɔ k'o kunnafoni di silamɛw ma figotigiw min kɛra u tile la u kumana olu kan
u danna ye Tiens. mais min ma k'u ɲɛna ani minnu tile ma bɛn Nam. o ni dɔnnibaa minnu tile bɛnna o dɔnnibaaw de kan ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn dɛmɛ hakili la Tiens. baara ninnu dɔw kɛcogo la Allahu akbar. An ye de ni sigate na. kɔɔri Nam. k'a fɔ jagati kɔɔri la masabu imam maliki ka masabu la Nam. a b'a la k'a fɔ jagati kɔɔri la Nam. parce que an y'o fɔ ka kɔrɔ o y'a sɔrɔ kɔɔri min bɛ sɛnɛ olu fɛ yen Nam. a ti kɛ foyi ye juru kɔ Tiens. ka finiw kala ni ka wolow kala Nam. o dama kun don Tiens. mais anw fɛ yan kɔɔri ye nafolo de ye miliyariw de ye Sigato la, sigato la. miliyɔn caman de ye kɔɔri ye yan Nam. o ma kɛ imam maliki ɲɛna a t'o kalama Sigato la. ɔ n'i ko ko jaga tɛ kɔɔri la ko alimami maliki ko ten Nam. jaga tɛ alimami maliki ka kɔɔri de la Nam. parce que ale ye kɔɔri min ye ale b'o de kalama mais kɔɔri min b'anw fɛ yan bi ale t'o kalama Sigato la, Haidara. o tuma na nin fɛnw a bɛ fɔ ninnu de ma ko filɛli fɛnw Nam. karamɔgɔ dɔ tɛ se k'i sigi ten ko a bɛ jalatigɛ k'a la Tiɲɛ. karamɔgɔw bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan de ka ɲɔgɔn hakili jaga bɛ kɔɔri la a kan ka bɔ cogo di Nam. Allahu a akbar. bɔcogo ye jumɛn Tiens. ni aw ka ifitaw ni ala y'aw dɛmɛ ni hakili min ye Nam. kiyasiw kɔfɛ jateminɛw kɔfɛ Nam. asariw ladegeli kɔfɛ Tiɲɛ. a b'o fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka mɔgɔw ladɔnniya ko a kan ka kɛ tan Allahu akbar. Haidara. dɔw b'a ka hali sini ko jaga tɛ kɔɔri la jaga b'a la Nam. sisan ɲininkali bɛ min na a jaga bɛ bɔ cogo di Nam. Allahu akbar. jaga b'anw ka kɔɔri la Haidara. Sigato la. don dɔ la an delila ka baro k'a ka gaku fɛ yen Nam. an ka dɔnnibaa caman kun bɛ a don Tiens. a caman ka bɛnkan kɛra min ye Nam. ni kɔɔri feerela a nafolo sɔrɔ don i bolo Nam. i bɛ o nafolo in jaga bɔ Allahu akbar. dɔw ko la Nam. ko kɔɔri musakaw bɛ k'a la kɔɔri faalanw bɛ k'a la o nafolo bɛ yen Tiens. u ye baara caman caman fɔ k'o bɛɛ bɛ kɔɔri la Nam. Haidara. ko tuma na olu b'a ye cogo min na a ka bɔ kɔɔri yɛrɛ la Nam. n'a tigɛra k'a fara ɲɔgɔn kan k'a jɛrɛ a ka suma Nam. i n'a fɔ jaga tɔw bɛ suma cogo min na Allahu akbar. mais arjaw kɛra min ye an caman n taara min fɛ Nam. o de ye ko ka n'i y'a wari minɛ k'a jaga bɔ Allahu mais jumɛn de ye tiɲɛ ye Allahu alam ala de b'a dɔn min ye tiɲɛ Sigato la, sigato. mais jaga kɔni b'a la Nam. siga t'a la fiyewu Tiɲɛ. sabu nafolo don Allahu akbar. Haidara. ɔ zɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw a fɔra jaga t'o la Nam. parce que o ye jimafɛnw ye u bɛ tiɲɛ nka an fɛ yan Nam. dɔɔni bɛ sɔrɔ zɛrɛ yɛrɛ la koyi Sigato la, koyi. aha a fana kɛra wari ye parce que an yɛrɛ ka yɔrɔ la ni bi tɛ Nam. anw ka dugu kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu sɔgɔmada kelen u bɛ miliyɔn 2 feere Allahu akbar. zɛrɛ la sɔgɔmada kelen Tiens. remorque bɛ taa jɔ u b'a tigɛ k'a feere k'a charger Naam. sɔgɔmada kelen 2 millions Allahu akbar. Sigato la. han ɔ zɛrɛ min bɛ dun Nam. n'an sera o kuma ma o médaille bɛ anw bolo Tiens. mali bɛɛ Nam. ka zɛrɛ dunda don mali kɔnɔ yan a sɛnɛnanw de ka dugukolo kan anw ka dugu la tamani Sigato la. mɔgɔ fɔlɔ min nana n'a ye libanais de don ko Tedros Nam. Allahu akbar. Tedros de bɔra n'a ye Liban Nam. ka n'a sɛnɛ anw fɛ yen Tiens. Allahu akbar. a selen Nam. mɔgɔw y'a lajɛ u y'a sɔrɔ a ka di Allahu akbar. nka a sinzira anw minnu fɛ yen anw fana bɛ taa san maa wɛrɛw de fɛ bi Nam. parce que a bɛ n'a fɔ o fɛn de don a bɛ to ka ban dugukolow la Tiens. a bɛ sɔn yɔrɔ dɔw la sinon zɛrɛ min bɛ dun bilenman in Nam. bilenman in kɔni mali ta o sinzira tamani Allahu akbar. libanais dɔ fɛ ko Tedros Tedros. o foyi fɔ yɔrɔ bɛɛ Tiens. o diplôme dira ma depuis Moro Keita tile la Kɛra. nka a nana jidi ka bange Musa Tarawele ka waati de la Allahu akbar. aha Haidara. an ye nin faamu
nka ninnu ye masala minnu ye khilafiyaw fo sigi ka kɛ k'u lajɛ de o jaabi man di kuma na tan ten dɔnni kumaw de don a bɛ hakiliw falen o de t'anw fɛ yan anw sigi bɛ dɔrɔn ni min nana ko alimami maliki ko di ouais mais alimami maliki kun tɛ kira ye o ale fana cɛsirila de ka baara dɔw kɛ o tuma na o diinɛ kelen in de bɛ ka taa diɲɛ bɛ ka yɛlɛmɛ ko kuraw bɛ ka kana ɔ fo karamɔgɔ ɲɛnamaw de ka sɔrɔ minnu bɛ ala fɛ u kalannen don fana u b'a dɔn figu dɔnnabaw b'an bɛɛ yan usulu dɔnnaw bɛ yan u caman bɛ yan n'u farala ɲɔgɔn kan nin masala ninnu bɛ se ka bɔda ɲini an y'a bɛɛ la mais munna tɛ se ka kɛ hasidiya n t'i fɛ n tɛ maa wɛrɛ ka bonya yɛrɛ kɔni o dama de don n'o tɛ bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ de don n'i taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw tɛ nin yan bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ don e bɛ dɔgɔtɔrɔ min dɔn n'e taara ko dɔgɔtɔrɔw nana a b'i dɔn i b'a dɔn i ka mɔgɔ don mais ni e nana ko nkunbere b'i dimi mais o dɔgɔtɔrɔ in ye kɔnɔfurakɛla de ye a bɛ sin k'i ta ka di a yɛrɛ bɔɲɔgɔnko dɔ ma min bɛ senkuru furakɛ gɛlɛya foyi t'o la ɔ mais ni e ka mɔgɔ ye senkuru furakɛla ye e nana ko i kɔnɔ b'i dimi o senkuru furakɛla in t'i kɔnɔ furakɛ o fana b'i ta ka d'a ka mɔgɔ de ma min bɛ kɔnɔko ɲɛdɔn bon dɔnni de sigilen don tan mais dɔw ko non ne tɛ maa si ta d'a ma ne de b'a bɛɛ fɔ dɔnni n'a sera hakɛ dɔ la bɛɛ ka bonya bɛ d'i ma n'aw dɔnnaw bɛ yen sɔrifutigiw bɛ yen ayiwa a tilalen de don bɛɛ n'i ka faculté de don nin ɲɔgɔnna kan ka ye silamɛ jamanaba bɛɛ la mais o t'anw fɛ yan ne karamɔgɔ ko ta wa ne b'o kan wa ne mago tɛ maa wɛrɛ ta la a banna o de ye diinɛ tiɲɛ n'o tɛ hali so luwanze ta jaga b'a la ka so k'i bolo luwanzew b'a kɔnɔ a jaga bi bɔ ka terrain sannen k'i bolo a b'i bolo i bɛna feere jaga b'a la ka duurunin to i bolo min bɛ mɔgɔw ta a b'a fɔ cogo di sotarama jaga b'a la alors moteur kuru min bɛ ji kan ka mɔgɔw don a kɔnɔ ka voyager jaga b'a la alors mais anw fɛ yan nin si ɲininkali tɛ kɛ ala ka hakɛ b'a bɛɛ la fana a dafalen ala ka hakili ɲuman d'a Haidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun min m'aw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna Haidara ko a bɛ ala bolo Haidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn mɔgɔw mago ma k'a la bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya tɛ yen jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn ala t'aw dɛmɛ min ko a ye jogo dilan jogo ye diinɛ ye n'u ko an k'a faga ɔ jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni Haidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla